Espagne. Amnesty International ye jalaki bin Espagne jamana ni Maroc jamana kaka foko farafina subsaharien jamana de mɔgɔ caman minnu bɛɛ lajɛlen fagara milina san tɛmɛli ko olu ka sɛgɛsɛgɛliw ma se ka kɛ u fɛ. Sierra Leone jamanadenw bɛna bɔ sibirido k'u ka jamanatigi sigi kalata kɛ. Jamanatigi Julian Maada Bio k'ale de bɛna sɔn ka sebagaya sɔrɔ hali ni ka sɔrɔ fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Samira Kamara ale n'a ka tɔndenw bɛɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ. Faransi diɲɛ nafolotigi jamanaw ko k'u bɛna dollar wari miliyari 100 labila walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira bi juma Emmanuel Macron fɛ u ka lajɛrɛba senfɛ min bɛ ka kɛ Paris. Zambie jamana ye bɛnkan dɔ sɔrɔ ni dollar wari miliyari 6 ni tɔrɔmɔɲɔn 3 ye ka se k'o juru wuli ka bɔ u ka jamana kan min kumaɲɔgɔnyaw baara tun bɛ senna kabiri waati jan walasa ka se k'u ka jamana bɔ nafoloko gɛlɛya kɔnɔ. Éthiopie jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u labɛnnen don k'u ka barajiba 4nan labila Nil Bleu kan ko hali ni k'a sɔrɔ u kɛrɛfɛ jamana Égypte jamana ma sɔn ni laɲini ninnu ma.